أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من عندي جاء المسود تمسي عن ما قربا أو بلا جلي أني يوم تزور أو بالما كي أنا أدعو كنا أدعي مورنيا ساتقولا كفول كابي ملين دوم بلا جلي وقت منو كابي أم بالما أو نما تكوني أما فكنا بوكا أنغا بريفودي ناجرا على ياتنا كي فيديو جاي بريفود نغمان دو كجو كومي تقولا بورا كافوا كفيديو لابانا kuma laban yɔrɔ la k'a fɔ ko kala k'a nafa tɛ Mali kan kɔrɔ dɔ de b'a la n hakili la kuma nin a ye maa caman tɔɔrɔ n'i y'a ye fana n famana ka video kɛ a tɛ komi a ye mɔgɔ minnu tɔɔrɔ n'olu ye vocal ci walima u ye weleli kɛ ko olu ka kuma de ye n découragé o tɛ fɛn min ye n découragé ko damadɔ de don n tun bɛ sigi ka miiri la o kɔfɛ ka tila k'a lajɛ tuguni aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na réseaux sociaux sanfɛla la n delila k'o fɔ n ka video la ka tɛmɛ n ko tiɲɛ yɛrɛ ka di waati caman na a ka di ne ye n'i ye fɛn min ye réseaux sociaux sanfɛ k'a bɔ ka hakilina fɔ a la mais ne y'a ye réseaux sociaux sanfɛ maliyɛndenw yɛrɛ bɛ kɛlɛ la réseaux sociaux sanfɛ n tɛna groupe tɔgɔ fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ban fanen na mun mana mun fɔ dɔ bɛ bɔ k'i ta sara mun mana mun fɔ dɔ bɛ bɔ k'i ta sara fo ka ɲinɛ u yɛrɛ nana réseaux sociaux sanfɛ cogo min na n'u yɛrɛ ko ko ka bɔ ka information di malidenw ma u bɛ mun kalama ani u kan ka mun kɛ u ka faso ko la o explication min ni an kan k'o di réseaux sociaux sanfɛ ka courage di ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ ka taa cogo min na maliyɛndenw bɛ ka ɲinɛ o kɔ ala ni ɲɔgɔn sabute ni ɲɔgɔn lagosi ni tasara fɛ o de y'a to tiɲɛ yɛrɛ la ni o cɛra réseaux sociaux sanfɛ banɛnikɛlaw ni fanenikɛlaw ni ɲɔgɔn lagosilaw ka don ɲɔgɔn ka vie privée la ka ɲɔgɔn buruja n'o cɛra tiɲɛ yɛrɛ ka di hali ni kuma ɲɛnama bɛ ne kɔnɔ ou bien ne ka hakilina n b'a fɛ ka bɔ k'a fɔ n bɛ sumaya ka da kun jumɛn kan parce que n'i ka kuma ɲɛnama bila i yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ se ka sigi ka miiri kuma min kɔnɔna la ou bien mɔgɔw bɛ se ka hakilina d'i ma kuma min kɔnɔna la parce que a bɛ se ka kɛ i bɛ video dɔ bila mɔgɔw b'a lamɛn u bɛ bɔ ka hakilina dɔ d'i ma nin y'a jɛn ou bien nin fɔ ka fara a kan walima i ye nin fɔ n ma nin faamu i bɛ se k'a expliquer o kɔnɔna la ni banifani cɛla réseaux sociaux sanfɛ a ka ca la mɔgɔ caman tɛ sɔn ka video lajɛ parce que n'i ye video bila dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ réseaux sociaux sanfɛ i bɛ yɛlɛ i mana video kelen fila lajɛ i b'a sɔrɔ filanan ou bien sabanan a bɛɛ ye nɛni ye ou bien video fɔlɔ n'i y'o lajɛ o ye nɛni ye ou bien classé ou bien dɔ tɔgɔ fɔli donc n'i y'o fila ni saba lajɛ quoi a tɛ video filɛ courage don video lajɛbaw la quoi o de b'a to kuma caman na hali ni hakilina banna an t'a fɛ ka bɔ k'an ka kuma ɲagami c'est à dire réseaux sociaux ɲagamilen don kuma min na k'an ka kumaw ɲagami o la quoi mais n balimaw ne b'a fɛ ka bɔ ka prévu damadɔ de di dɔrɔn komi ne ko n ko kalan nafa tɛ Mali kan kuma nin a ka bon ne yɛrɛ mun y'a fɔ ni i m'a jateminɛ a ka gɛlɛn dɔɔni mais n bɛ bɔ ka prévu kelen dɔrɔn de b'a la kelen dɔrɔn mais o kelen kɔnɔna la walawali caman b'a la n'an sera ka hakɛ min walawala k'o di mɔgɔw ma hakili b'a la mɔgɔw bɛ faamuya sɔrɔ o kɔnɔna la an b'a fɔ de ko a fɔlɔ ne ko n ko kalan nafa tɛ Mali kan kalamɔgɔw a tɛ komi lakɔli karamɔgɔw walima madarasa kalandenw n'o ye kuranɛkalalaw ye ko n bɛ olu si contre la o si tɛ n balimaw kuma min don an k'a lajɛ an ka sigi ka miiri a kɔnɔna la i k'i hakili jagabɔ a kɔnɔna la kana a lajɛ i bɛ niveau min na kalan na ko o ye baara min nɔgɔya i ye ko o ko tɛ dɛ k'a fɔ ko i bɛ niveau min na kuranɛkalan na ko a ye limaniya min d'i ma walima a y'a to i ye maa hakɛ min tuubi o si ko tɛ ne bɛ ka kuma jamana jɔli de kan komi an ko ko jamana jɔli diinɛmɔgɔw n'i y'olu ɲininka n'o ye silamɛw ye anw de ko n ko an ye Mali jɔli n ko a bɛ silamɛw de bolo mɔgɔ minnu kalannen don nansara kalan na n'o ye tubabu kalandenw ye olu ko Mali tɛ se ka jɔ ni olu tɛ mais o maa fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ n balimaw mais diɲɛ ma don o don kabi lakɔli kalan nana Mali kɔnɔ ala ye diɲɛ don o don da Mali bɛ ka halaki ka taa fɛ Mali bɛ ka jigi ka taa fɛ Mali ma para ɲɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ halisa an bɛ ka segin kɔfɛ ka taa kalan nani lakɔli kalan nani sisan cɛ Mali kɔnɔ kuranɛkalan dun o nani sisan cɛ hakili la a yɛrɛ ɲuman na karamɔgɔw b'a fɔ cogo min na ko san 1000 ni kɔ diinɛ nin bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ san 1000 ni kɔ a bɛ Afiriki kɔnɔ a bɛ Mali kɔnɔ mais o san 1000 ni kɔ nin na hakili la maa caman tubira caman kɛra silamɛ ye caman yɛrɛ bɛ don arijinɛ kɔnɔ bangɛn d'o ma sɔnkɛn b'o ma mais Mali ma para ɲɛ kelen ta fɔlɔ nin fila tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ n balimaw an ko ten an jɛnnen don n'o ye fana k'a fɔ ko Mali kɔnɔ maaw bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔbaw tɛmɛna walejuw tɛmɛna kiraw yɛrɛ tɛmɛna Mali kɔnɔ an tɛ sɔsɔli k'o si la o bɛɛ ye tiɲɛ ye Mali dugukolo ka bon wa mɔgɔbaw dalen b'a kɔrɔ mais mɔgɔba minnu b'a kɔrɔ a n'a dugukolo bonya ani dɔnnibaa min b'a kɔnɔ karamɔgɔ kunda ani lakɔli kunda a dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan don o don dɔ bɛ ka fara a kan mais pili dɔ bɛ ka fara a kan pili Mali tɔ bɛ ka halaki ka taa fɛ balimaw mun de nana n'o ye c'est à dire kuma don denmisɛn kuma don mais n b'a ɲini kodɔnbagaw fɛ minnu kalannen don u k'u hakili jagabɔ a kɔnɔ quoi ani maa minnu bɛ yen n'u ma kalan yɛrɛ dɔ bɛ yen o ma kalan mais a bɛ sigi ka miiri hakili b'a la olu k'u miiri kuma nin kɔnɔ
mais pourquoi lakɔli bɛ ka cɛya ka taa fɛ karamɔgɔ bɛ ka cɛya ka taa fɛ lakɔli kalanden bɛ ka cɛya ka taa fɛ madrasa kalanden bɛ ka cɛya ka taa fɛ pili a bɛ ka cɛya pili Mali bɛ ka sɛgɛn balimaw an ka ɲɔgɔn ɲininka ye mun de bɛ yen o de la ne y'a fɔ n ko kalan nafa tɛ Mali kan n bɛna gorobali kelen di a kɔrɔ ye kumakan kelen de ye balimakɛ n'i sera k'a walawala ka hakɛ min sɔrɔ o kɔnɔ o b'i bɔ mais ne yɛrɛ bɛna n débrouiller ka damadɔ walawala n'o sera ka mɔgɔw nafa a jaabi ye kelen dɔrɔn de ye o ye jumɛn ye ko fɛn min y'a to kalan nafa tɛ Mali kan fɛn min y'a to kalan tɛ ka Mali ta ka ɲɛ a bɛ ka Mali tɔ halaki kalan de ma faamu Mali kɔnɔ o y'a jaabi ye dɔrɔn de kalan nana kun min kama kalan bɛ nafa mun ɲa sadi a ma faamu malidenw de fɛ a kan ka nafa min ɲa sadi n'i m'o dɔn quoi a n'a kan ka tiɲɛni min kɛ n'i m'o dɔn sadiri kalan nafa t'e kan quoi balimakɛw don mécanicien la mécanicien ka hakɛ to don mécanicien la i donna la mécanicien nafa jumɛn b'a la a bɛ mun ɲa a bɛ mun tiɲɛ n'i m'o dɔn mécanicien nafa t'e kan quoi o de la n y'a fɔ de n ko a jaabi ye kelen dɔrɔn de ye kalan de ma faamu kalan bɛ mun ɲa a bɛ mun tiɲɛ o de ma faamu malidenw de fɛ o y'a jaabi kelen de ye donc walawalali caman de b'o kɔnɔ munna n ko kalan ma faamu n bɛna kelen débrouiller ka kelen fɔ fɔlɔ n balimaw ne hakili la Mali anw fɛ yen maa maa bɛ madrasa kalan na maa maa bɛ lakɔli kalan na n y'o de fɔ n ko kalandenw ka hakɛ to a tɛ ko e bɛ ninfo min na ko ne b'o contrôle la ko kalan dɔnni b'i la ko m'o contrôle la o tɛ quoi lakɔli kalandenw aw minnu tulo bɛ n kan na ne hakili la depuis i bɛ lakɔli la depuis fitinin depuis premièrement de fo kana se c'est à dire terminali ma kumakan kelen de bɛ anw ka lakɔlidenw de da a bɛ madrasa kalandenw de da a bɛ kalanden bɛɛ de da o ye kɔrɔ dɔ de walawalatɔ ye n yɛrɛ hakili la n bɛna o de fɔ a la n ko a ma faamu ka da kun jumɛn kan c'est à dire a bɛɛ gorobalen ye kalan ma faamu ye mais walawalali jumɛn b'a kɔnɔ n bɛna dɔ fɔ o la o ye jumɛn ye lakɔli kalandenw ne ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye lakɔli kalan e ka biki dɔ k'i ka dɔnni kɛ dɔnni min b'i la ko ka tila ka sɛgɛn Mali kɔnɔ kan ou bien ka tila ka sɛgɛn tuguni ou bien ka tila ka wɔsiji bɔ i den na k'i ka kalan ma fɛn ɲɛ i ye quoi ou bien k'i fa ka wari tiɲɛna ou bien i ba ka wari tiɲɛna quoi o de bɛ anw hakili la o de bi fɔ fana hakili la tɛ dɛ o de bi fɔ kilasiw kɔnɔ o bi fɔ gɛrɛw na o bi fɔ barodaw de la ko mɔgɔ man ka kalan kɛ i faso kɔnɔ ka kalan dɔn c'est à dire i yɛrɛ ɲumanna dɔnni mun b'i la ko ka tila ka sɛgɛn ou bien ka wɔsiji bɔ i faso kɔnɔ c'est à dire ou bien an ka fɔ sa i bɛ métier min na ni o dɔnni b'i la ko ka tila ka sɛgɛn c'est à dire ko e ti i ka kalan ma fɛn ɲɛ ou bien i fa ka wari tiɲɛna i ba ka wari tiɲɛna quoi o de b'anw ka gɛrɛw na o b'an ka kilasiw kɔnɔ an bɛ baro kɛ n'o de ye kelen madrasa kalandenw minnu bɛ yen depuis bulon kana kalan na fo kana bɔ bulon kɔnɔ kana gɛrɛw na kana barodaw la kumakan jumɛn de bɛ madrasa kalandenw na n'o ye c'est à dire arabu kalandenw ye kumakan jumɛn de bɛ anw da ko mɔgɔ man kan ka kuranna dɔn ko ka sɛgɛn ko n'i ye sɛgɛn na lakɔli kalan madrasa kalanden ou bien kuranna kalanden e ye kuranna dɔn komi c'est à dire afisi kurannaw y'a dɔn cogo min na minnu bɛ kuranna yɛrɛ n'i y'u ɲininka diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la a b'a bɛɛ fɛ hali ni kuranna datugura k'a jeni bi olu bɛ se k'a kiiri bi o mɔgɔ minnu bɛ yen nin nɔ ko e ka kuranna dɔn a dɔn kalala kari la i b'a fɔ komi a bɛ dɔn cogo min na ko ka tila ka sɛgɛn ka fantanya kɛ c'est à dire ko e ma kuranna dɔn o de b'anw da balimaw est ce que o don wa an ka ɲɔgɔn ɲininka au contraire mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ ala dɔn i bɛ kuranna dɔn a ɲɛ 40 ma c'est à dire e bɛ sa sɛgɛn na bilahi ni ala ta don ni kira ta don kɔni mais o de b'anw da donc o b'a yira a ma faamu de kalanbaka e de kan ka sɛgɛn de c'est à dire k'a ta i ka ɲɛnamaya la i ye kalan dɔnni daminɛ don min faamuya min na n'i kunkolo la k'a ta o la fo ka taa se i ka saya ma han c'est à dire m'a fɔ i ti wari sɔrɔ dɛ i bɛ wari sɔrɔ ka kɛ milliardaire tigi ye ka tila ka sobaw jɔ ka e c'est à dire i hakili bɛ fɛn o fɛn na k'o bɛɛ sɔrɔ i b'o bɛɛ sɔrɔ mais i bɛ sa sɛgɛn na sɛgɛn jumɛn balimakɛ e ko e ye fɛn dɔn ou bien e kalanna mais minnu ma kalan e b'a fɔ k'e bɛna explication d'olu ma que yanni e k'olu lafaamu ou bien yanni o ka e ka hakilina ye est ce que e bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka parce que olu ma e ta ye fɔlɔ u b'a fɛ ka e ta ye olu lafaamuyali u ka e ta si dɔn dɛ n balimakɛ i b'o sɛgɛn kɛ a diyara a ma diya i ye n'i ko i t'o sɛgɛn kɛ kalan nana kun min kama e m'a si dɔn quoi maa minnu bɛ yen n'u ye lakɔli kalan kɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka yanni an ka se nin bɛɛ ma fɔlɔ ba kalan yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ ba kalan mun de don lakɔli kalan fara madrasa kalan kan mun de ye kalan ye fɛn dɔ de dogolen don i la i t'o de si dɔn k'o ɲini k'o si dɔn kalan tɔ foyi tɛ nin kɔfɛ bilen jɔnni ko k'a tɔ bɛ yen n'o tɛ lakɔlikala i bɛ liburu min kalan n'i y'a sɔrɔ i b'a si dɔn i t'a kalan o fɛn mun b'a kɔnɔ mun kɛla ka tɛmɛ mun bɛna kɛ o de b'a kɔnɔ dɔ de ka kumakan b'a kɔnɔ ou bien dɔ de ka baara b'a kɔnɔ dɔ de ka hakilina b'a kɔnɔ e de t'o si dɔn
e b'a fɛ k'o ɲini k'o de sidɔn kala tɔ foyi tɛ yen mun dogolen don la k'o ɲini k'o sidɔn kɔ o ye lakɔlikala ko ten kuranɛkala ta ye jumɛn ye e ko ala kumakan ye kuranɛ ye a ko di a ye mun fɔ mun bɛna kɛ mun kɛra ka tɛmɛ i ka mun kɛ i kan ka mun kɛ i man kan ka mun kɛ o de b'a kɔnɔ e de t'o sidɔn k'o ɲini k'o sidɔn kala tɔ foyi tɛ mun dogolen don i la k'o sidɔn kɔ mais o kala min y'o ye n'i kan ka dogolen ɲini k'o sidɔn o sidɔnnen kɔfɛ dun i kan ka mun kɛ mun b'a kɔnɔ k'i kan k'o kɛ ou bien mun b'a kɔnɔ n'o b'i nafa k'o ta mais au contraire mun b'a kɔnɔ n'o b'i nafa anw Mali kɔnɔ lakɔlikala fana kuranɛkala kan anw t'o sidɔn quoi anw yɛrɛ c'est à dire n'i ye kuma fɔ n b'a expliquer jama ye ka d'a kan n'i ye kuma fɔ a bɛ mɔgɔ caman de ta mais bɛɛ de tɛ hakilimaw k'a faamu k'a fɔ ne b'a fɛ ka kuma min fɔ mais au plupart 80% de don donc o de la an bɛ bɛɛ gosi n'a ye quoi sinon bɛɛ tɛ quoi kalan de ma faamu Mali kɔnɔ au contraire kalan lakɔlikalan n'i nana n'a ye a bɛ ɲani min kɛ anw y'o de bila kɛrɛfɛ a bɛ tiɲɛni min kɛ anw m'o de ta o de y'a to n ko kalan ma faamu Mali kɔnɔ o y'a jaabi global ye balimakɛ a walawala fo i hakili dan yɔrɔ n'i hakili danna yɔrɔ min na o bɛɛ y'a kɔrɔ dɔ ye kuranɛkala dun san 1000 ni kɔ o bɛ Mali kɔnɔ san 1000 ni kɔ mais an ka ɲɔgɔn ɲininka pili dɔnnibaga bɛ ka caya Mali kɔnɔ pili silamɛw bɛ ka fara ka taa fɛ silamɛya bolofara jumɛn bɛ Mali kɔnɔ a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen karamɔgɔw ka hakɛ to silamɛw ka hakɛ to ko ne bi karamɔgɔ karisa fɛ c'est à dire ko o ni karamɔgɔ karisa tɛ bɛnna k'e bi k'o fɛ bi la o tɛ Mali kɔnɔ an ka ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛɛ ye maliyɛn den an bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi Mali diinɛ bolofara min bɛ Mali kɔnɔ a si t'a fɛ a k'a fɔ ko karisa bɛ ne ɲɛ o tɛ Mali kɔnɔ ça veut dire kalan ma faamu yen de quoi sinon ala kelen kuranɛ kelen normalement ni kalan faamuyala k'a fɔ ko nafa b'a la k'a bɛ faso jɔ a bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais munna an tɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye question dɔ bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la o kɔfɛ dun kalan lakɔlikalan kuranɛkalan munna k'a nafa tɛ Mali kan a kɔrɔ dɔ ye jumɛn ye tuguni au contraire lakɔlikalan ni karamɔgɔ n t'a dɔn n b'a fɔ tuguni kuranɛkalan a nana anw tunu an ka diɲɛ fɛn bɛɛ la Mali yɛrɛ fɛn bɛɛ i hakili mana bila yɔrɔ o yɔrɔ Malimakɛ o bɛɛ y'a dɔ ye ni n ko Mali fɛn bɛɛ a fɔlɔ fɔlɔ lakɔlikalan nana anw pɛridi farafinya la fɔlɔ k'an bɔ farafinya la pewu an golo ye finman ye mais an ka hakilina bɔra farafinya la pewu lakɔlikalan nana n'o ye a filanan arabukalan nana anw bɔ farafinya la pewu k'an kɛ arabu ye an fari kolo o ka jɛ c'est à dire o ka fin mais an dusukun n'a hakilina o bɔra farafinya la pewu an kɛra arabu ye munna an kɛra arabu ye arabukalan nana kɛ sababu ye anw ka fɛn kɔrɔ fɛn o fɛn bɔ yen i kana miiri ko bolibato ni n ko fɛn kɔrɔ ko bolibato ou bien josɔn o si ko tɛ mais anw ka culture n'a b'a fɔ a ma ko taabolo ni danbe ni hɔrɔnya c'est à dire o bɛɛ de tununana anw ka fɛn bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ arabu faransɛ Mali de hali bamanankan min ni Mali tila an b'a fɔ ko Mali 70% b'o min fɔla dɛ o mun bɛ fɔla anw fɛ n'an ko an ka bamanankan fɔ a tununen nɔ na pewu mun de b'a kɔnɔ arabukan faransɛkan o yɛrɛ de y'anw ka kan yɛrɛ tunana pewu hali ne yɛrɛ b'o la o de ye bamanankan yɛrɛ ni bɛɛ b'o c'est à dire mɔgɔ tilankɛ bɛ mun fɔla dɛ o de tunana k'a sababu kɛ nin kan fila nin ye quoi donc fɛn min bɛna kɛ sababu ye k'i fili i yɛrɛ ma k'i ka danbe pɛridi k'i ka tɔgɔ bɛɛ pɛridi hali anw ka tɔgɔ b'anw na a bɛɛ yɛlɛmana a bɛɛ kɛla arabu tɔgɔ faransɛ tɔgɔ fɛn mun bɛ kɛ sababu ye kalan normalement kalan kan ka kɛ sababu ye arabukalan don wa c'est à dire kuranɛkalan don n t'a dɔn lakɔlikalan don a kan ka kɛ sababu ye de n'i y'a dɔn minnu sera k'u ka culture layɛlɛ sanfɛ n'i y'olu ta ɲini k'o sidɔn i ka sɛbɛnfɛn kɔnɔ i bɛ kalanfɛn kɔnɔ i kan ka kɛ sababu ye k'i ka culture fana yɛlɛ sanfɛ ka évoluer k'a yira diɲɛ na mais munna anw ta a ye anw ta lasigi kɔ de k'an ka culture bɛɛ tunu pewu k'an nɔrɔ wale ta la c'est à dire ka maliyɛn yɛrɛ tunu hali maliyɛn yɛrɛ t'a ta fan dɔ quoi o de la ne delila ka n bɛ video nin m'a tigɛ k'a surunya n y'a fɔ de kuma nin gorobali kelen de don ko kalan ma faamu Mali kɔnɔ o de la a nafa tɛ Mali kan or k'an ka kalan kɛ dɛ kalan kan ka kɛ mais yan'an ka kalan kɛ classe fɔlɔ an tɛmɛna o de kan n bɛ kuma surunya joona k'a bɛn 15 minutes ma classe fɔlɔ ye jumɛn ye kalan bi nafa min ɲa c'est à dire a kɔ ye hɛrɛ mun ye ani bɔnɛ min b'a kɔ dɛ maliyɛn kan k'o ɲini k'o sidɔn fɔlɔ n'an y'o sidɔn ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kalan ye kalan de ma sidɔn Mali la kalan fila bɛɛ i kana miiri k'e ye arabu karamɔgɔ ye ko e ko don ou bien i kana miiri e ye lakɔli karamɔgɔ k'e ko don kalan fila bɛɛ kalan nafa ye mun ye anw kan k'o de ɲini k'o sidɔn a conséquence n'a balawu a kɔfɛla o ye mun ye k'o ɲini k'o sidɔn n'an y'o sidɔn tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a dɔn an kan ka kalan kɛ cogo min na an b'o de sidɔn kuma lasurunyana ka kuma tɔ kun cɛ ne delila k'a fɔ maliyɛndenw ye ka kɔrɔ n ka video la n ka ŋanaŋanakaw na komi mɔgɔ hakili la ŋanaŋanakan don ko
n'i ka jamana cira yanni i k'a jɔ i kan k'a ɲini ka si dɔ fɔlɔ de i ka jamana tun bɛ cogo di fɔlɔ mun de y'a sɔrɔ n'a kɛra ta n'i y'o ɲini k'o si dɔn i kan ka plan kura min ta k'i ka jamana jɔ i b'o de kɛ mais n'i nana k'i bɛ fɛn dɔ i ka jamana kɔnɔ ou bien fɛn k'i ka jamana kɔnɔ c'est-à-dire k'i b'i ka jamana jɔ k'a kɛ position wɛrɛ k'a sɔrɔ i m'i ka jamana plan kɔrɔ si dɔn i b'a jɔ k'a kɛ jɔcogo wɛrɛ ye mun ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan donc kuma lasurunyana n bɛ bɔ kuma la yan n b'a fɔ ko ne ka kuma jaabi kumakan kelen dɔrɔn de don ko kalan ma faamu Mali kɔnɔ n'a kun faamuna an bɛ niveau min na an tɛ se yen donc yan'an ka kalan kɛ an k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ kalan yɛrɛ ye mun ye nafa jumɛn b'a la conséquence ye mun ye donc n balimakɛ n balimamuso i hakili jagabɔ o kɔnɔna na i mana hakilina o hakilina sɔrɔ a kɔnɔ o bɛɛ y'a dɔ ye togola b'aw bila yan n ko 15 minutes o dafara assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛn waati wɛrɛ video tɔ b'i kɔfɛ n'Ala ka sɔn inchallah